من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات. An lamɛnbaga cɛman n'a musomanw, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Ala m'an n'aw wasara, Ala k'an n'aw sɔn, Ala k'an n'aw sutura, Ala k'an n'aw dɛmɛ, Ala k'an n'aw kisi, Ala k'an n'aw tanga, Ala ka labanko ɲuman d'an ma. Ala m'an n'aw wasara silamɛya baara kɛcogo ɲuman, Ala m'a nɔgɔyara n'aw ye. Ala ma an ni kɛra ɲɔgɔn fɛ, Ala k'an ni kɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala k'an ni kɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala kɛra hɔrɔma kosɔn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim taslima. An bɛ Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam, a tun bɛ dugawu min kɛ yala tarata don tɛmɛnen, an kumana aw ye kira tun bɛ dugawu min kɛ. Ale bɛ dugawu fara ɲɔgɔn kan, ka fɛn caman fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini Ala fɛ. An y'o de fɔ aw ye. Yɔrɔ dɔ la, a bɛ fɛn duuru fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini Ala fɛ. Ala, n'i y'a deli fɛn o fɛn na, silamɛkɛ, n'i ye Ala deli fɛn o fɛn na, walima silamɛmuso, n'i ye Ala deli fɛn o fɛn na, n'a sɔrɔ ni Ala kuta tɛ, Ala b'a ɲɛ i bolo, a b'i jaabi a la. Ala kira yɛrɛ, sanga ni wagati bɛɛ, a ka tangaɲini de tun ka ca ka tɛmɛ hɛrɛ ɲinini kan, ka tanga ɲini fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ adamaden ma tiɲɛni ye, lagosili ye. Kira tun bɛ tanga ɲini o de la kosɛbɛ ka caya. Donc an ye kalan kɛ ka na dɔ a ka tanga ɲini yɔrɔ kan. Bi ta halisa, Ala kɛra ka tanga ɲini yɔrɔ dɔ don. A tun bɛ dugawu kɛ k'a ɲini Ala fɛ fɛn damadɔ bɛ yen, banaba damadɔ bɛ yen, a y'a dɔn ko ale kisilen don o ma. Nka sa, a ye dugawu kɛ a la, a ka mantonw ka se k'a dɔn ko maa kira ka dugawu kɛ Ala k'i kisi a ma. Fɛn fɛn ye bana jugu ye, a ɲininen bɛ silamɛkɛ fɛ i k'i jija ka dugawu kɛ Ala k'i kisi bana jugu ma. Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam, sanga ni wagati bɛɛ, a bɛ dugawu kɛ, a b'a fɔ ko allahumma inni a'udhu bika min al-juzami wal barasi wal jununi wa sayyi al-asqabi. رواه أبو داود والنسائي من حديث أنس. أما حديث من دون فولني أنس دي حديث لك لي عليه أفو النسائي وننا أبو داود ننا جاء في كتاب باورا من بي قرآن تبنينكو من منتون بي استنزان كدين بارا من كتاب باورا دو بخاري، مسلم، أبو داود، نسائي، ابن ماجه، الترمذي. Ni a ko allahumma, Ala kira tun bɛ to k'a fɔ a ye tanga ɲini bana jugu saba la min dɔnnen bɛ, ka tila ka na a lɔgɔ bana fasɔn fasɔn ni bana jugu don n'a bɛ silamɛ adamaden minɛ k'i yɛlɛma, k'i transformer, Alahu Taala bɛ i kisi k'i tanga ka bɔ o ma cogo min na. A ye tanga ɲini Ala fɛ o bɔ o la. A ko allahumma, ya ma, inni, ne Muhammad, a'udhu, ne bɛ tanga ɲini bika, ni e Alahu Taala ye. Ala ayi, Ala bɛ taa tɔgɔ ma. Ala de bɛ se ka adamaden kisi, ale de bɛ se k'i tanga, ale de bɛ se ka don maa n'i faga cogo fɛn cɛ. Ni bana y'i sɔrɔ, ale de bɛ se k'a fura sama k'a las'i ma. A ko Ala ma ko Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ minali juzami, ka bɔ kunna n'o ye banaba ye, wali barasi ani bagi, wali jununi, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ fa ma, wa sayyi il asqami, ani banaw la jugumanw, banaw la jugumanw, bana o bana n'a si dɔnnen tɛ. Arabuw ko bana bana min ma si dɔn ko o baalu da'i, bana minnu bɛ yen n'u ma si dɔn, n'u fura kɛ ka gɛlɛn. Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam kɔnɔ, n'i bɛ to ka nin dugawu kɛ, hali sida ɲin bɛ nin na, parce que silamɛ de bɛna dugawu kɛ. Silamɛ bɛ dugawu kɛ, i bɛ kisi. Ni e tɛ Ala kuta, wallahi ni n'a sɔrɔ e ka sanu, i tɛ jɛnɛya kɛ. Ni muso ko k'a bɛ taa jɛnɛya kɛ ka na don i kan, n'i bɛ nin dugawu in kɛ, sababu o sababu b'i ni muso in fara ɲɔgɔn na, ni bana in t'i sɔrɔ, Ala taala b'o kɛ. Parce que Ala ka deli dɔrɔn, n'a delila sababu b'ale de bolo, n'ale delila sababu ɲuman b'ale de bolo. A ko a y'a yira an na suratul Kahfi kɔnɔ k'a fɔ sababu tigi y'ale ye. A ye Zulqarnaini ka kibaruya fɔ, a ko wa yas'alunaka an zil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikran inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababan. A ko u bɛ nin ɲininka, a kan bɛ Ala kira ma ten, nin k'a fɔ ye Ala kira ko ye, u bɛ nin ɲininka Zulqarnaini la, a f'u ye wajibi don min na kofɔli fɔ aw ye k'o kalan aw ye ka bɔ Zulqarnaini ma. O jumɛn? Inna anw masa makanna, anw de ye maafaguyali kɛ lahu Zulqarnaini ye fil ardi dugukolo kan. Maafaguya kɔrɔ ye di? I mana don yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ kun ye, n'Ala ye maa kun ka ban i kun na, n'a donna maaw cɛrɔ, a mana tile sani ka taa wula fɛ ka dugu jɛ, a bɛ kan min fɔ a kun b'o mɛn. O tɛmɛnen kɔ, Ala ko wa ataynahu, an ye Zulqarnaini sɔn min kulli shay'in, diɲɛ fɛn o fɛn ni adamaden mago bɛ don a la, masakɛ mago bɛ don min na, waritigi mago bɛ don min na, hali fantan mago bɛ don min na, an y'a sɔrɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na sababa ni sababu la, an ye sababu d'a ma a bɛɛ lajɛlen na. O tuma n'i bɛ Ala deli, n'i ko a kira tun b'a fɔ Ala ne bɛ tanga ɲini e fɛ, minal juzami wal barasi wal jununi wa sayyi'il asqami. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen sisan u bɛ ka ne lamɛn, a ka d'u ye dugawu min bɛ fɔ n'u bɛ se k'a sɛbɛn faransɛ kan na an nɔfɛ, o ye dɔw ta ye. Bon, kitabuw bɛ yen, a b'olu kɔnɔ minnu bɛ kalan dɔ dɔn, walima dɔw bɛ yen u bɛ bigi ta sisan minnu bɛ arabukan dɔ dɔn, u b'a fɛ k'a sɛbɛn an nɔfɛ. O yɛrɛ fɛnɛ o bɛɛ ye dɛmɛba ye, sango a ka dɔn dɔrɔn i ka s'a fɔcogo la. Allahumma, Ala kira tun bɛ to k'a fɔ ko Allahumma ya ma inni a'udhu bika minal juzami wal barasi wal jununi wa sayyi'il asqami. Ala ne bɛ tanga ɲini k'e fɛ ka bɔ kunna tɔɔrɔ ma, ani bagi, ani fa, ani banaw la juguman. Yɔrɔ kasibitigiw fɛ yen, ala jɔn dɔw bɛ yen, fa kɔni ta ni maa n'i ye farila duuru kelen kelen seli, i mana tila seli la, i y'i bolo da i tɔ na, seli tilalen kɔ seli la, i mana bakiyatu salihatu kalan, i bolo da i tɔ na ka alfatiha kalan, bisimilahi rahman rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقولوا سألوك أنا إيه فيه كان ولا الضالين كاب إيه دافع بلا يقولوا دي توني لك فاتيا كلك أقولوا سألوك أنا بإيه دال ما نيبو كيف فاتي من فيو كلا متغنين على بس كنا أني بقي أني فا أني بنو للجمعة foyi tɛ jugu ye adamaden ye ka tɛmɛ bana jugu kan, wa i ka lawa ɲuman a tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ. Ale dun ale a kisilen bɛ ka bɔ nin bana ninnu ma. Fɛn fɛn ye mɔnafiratu ye, bana o bana bɔ yen, mɔgɔw bɛ boli maa ye bana minnu na, maaw bɛ ɲini mɔgɔw la bana minnu na, Ala ye kiraw tanga ka bɔ o ma. O tuma Ala kira ye nin kɛ ka da jinnu kan. Anw mantɔn minnu bɛ yen, an k'a dɔn ko duwawu n'i b'a kɛ, Ala b'i kisi k'i tanga ka bɔ i ka siranyafɛn ma. Ala b'i kisi k'i tanga ka bɔ i ka siranyafɛn ma. Nin ye bana jugu naani ye: bagi, kunna, fa, ani bana jugu minnu bɛ yen ni maaw tɛ cogo dɔw la. Adamaden dalen b'i ka dilan na, i tɛ se ka wuli, maaw y'a lajɛ bana cogo si kelen ma don i la. Silamɛw nin ka jugu dɛ, n'i dun bɛ Ala deli, Ala b'i kisi k'i tanga bɔ a ma. Nin ye hadisa dɔ ye. O tɛmɛnen kɔ, komi n y'a f'i ye, Ala kɛra kun adamaden a kun bɛ siran maaw ɲɛ cogo min, a n'a b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kisi o mɔgɔw tɔɔrɔ ma cogo min, o de kun ka ca. Nin fana ye dugawu dɔ ye Ala kɛra bolo sallallahu alaihi wa sallam, sanga ni wagati a b'a fɔ ko Allahumma inni a'udhu bika Min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Sanga ni wagati la, a b'a ko: ya ma, ne bɛ tanga ɲini e fɛ ka bɔ fɛn na juguman ma, fɛn tɔɔrɔ ma, ne yɛrɛ ye baara min kɛ. N bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma, ma min baara. Parce que n'i y'i sigi k'a lajɛ, baara kunkuruncinin dɔ e b'a kɛ, a bɛna taa wolo i ye yangata la, a bɛna taa wolo i ye tɔɔrɔ la, i bɛ nimisa la. N'i ye Ala deli o la, hali n'a y'a sɔrɔ o baara ncinin min n'i y'a kɛ, hali n'a ka bon mɔgɔw ɲɛkɔrɔ, n'Ala ye bansiba min b'a la, n'Ala y'o lagosi ka ban, a tɛ foyi tiɲɛ i ye. Duwawu de b'o kɛ. Duwawu de bɛ fɛnba kɛ fɛn ncinin ye. Duwawu, o de kosɔn Ala kira y'o de yira an na, parce que a fɔra ale ma: liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. I ye baara min kɛ ka tɛmɛ, o yafara i ye. I bɛna min kɛ, o yafara i ye. Bɔn, mun y'a to a ye nin fɔ k'a bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma, a ye fɛn min baara, a n'a ma min baara? O kɛ kun ye, anw minnu bɛ yen yɔrɔ, kuranɛ jiginna hakilimaw de kama. Ala kira bɛ kuma hakilimaw de ye. A bɔra maa caman ye o, hakilimaw de taara a ka sira fɛ ka minɛni kɛ. O tuma, hakili de b'a yira maa la, maa k'i kisila ani tangana, i k'o ɲini. Ni maa kisira diɲɛ kɔnɔ, n'i kisira diɲɛ kɔnɔ k'i ka diinɛ tanga i bolo, alikiyama de bɛ kisi. Tuma, i dun tɛ foyi sara sɔrɔ fɔ n'i ye min baara. O tuma, o baara minnu bɛ ka kɛ sa, o dugawu minnu filɛ n'an b'u fɔ aw ye, kira tun bɛ tanga ɲini fɛn minnu na, a kɛ kun ye anw de ko ye. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Muslim ye hadisa in nati, amma Aisha de ye hadisa in fɔ. Muslim y'a nati a ka kitabu kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ, fɛn damadɔ bɛ yen, Ala kira kuman'u kan sallallahu alaihi wa sallam. A fɛn damadɔ, o ye fɛnba de ye. Ni kira kumana a kan, a ka kan an k'a lase silamɛw ma, u k'u mɛn. Fɛn minnu don, a u jɔyɔrɔ ka bon adamadenya la, ɲumankɛ la, wa u ka baara ɲɔ ka jugu juguman kɛli la. Fɛn damadɔw don, kira tun bɛ tanga ɲini u fɛ Ala fɛ ka bɔ o tɔɔrɔ ma. A bɛɛ bɛ adamaden de la. A tun bɛ mun fɔ? A ko, kira tun b'a fɔ: Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha wa min du'ain la yusma wa min nafsin la tashba wa min ilmin la yanfa. A'udhu bika min hadhihi al-arba'i. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ to k'a fɔ: ya ma, ne bɛ tanga ɲini k'i fɛ ka bɔ dusukun ma, dusukun min tɛ siran e Ala ɲɛ. Ala, n bɛ tanga ɲini k'i fɛ ka bɔ duwawu ma, duwawu min n'a tɛ lamɛn, i bɛ ka duwawu kɛ, a tɛ ka lamɛn. Wa min nafsi, n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ ni ma, la tashba, ni min tɛ fa. N'adamaden ni ma fa dɔrɔn, i tɛ, e yɛrɛ farikolo tɛ fa. Wa min ilmin, a ko n bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ dɔɔni ma, la yanfa, dɔɔni min tɛ nafa ɲɛ maa ye. Nin fɛ, a ko: a'udhu bika, Ala, n bɛ tanga ɲini e fɛ, min hadhihi al-arba'i, ka bɔ nin fɛn naani ma: dusukun Ala ɲɛ siranya bali, dusukun jalen, duwawu min n'i bɛ k'a kɛ n'a tɛ laminɛ, ani ni b'i la min tɛ fa, dɔɔni b'i la, dɔɔni tɛ nafa ɲɛ i ye. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, a tun bɛ tanga ɲini ka bɔ nin don. N y'a f'i ye, ale tun b'a fɔ, a ko: Allahumma anfa'ni bima allimtani wa allimni ma yanfa'uni, rabbi zidni ilman. A ko, a b'a ko: alhamdulillah ala kulli halin wa a'udhu billahi min shar min hali ahli an-nar. A ko: ya ma, e ye ne kalan fɛn min na, i ka n nafa n'a ye. Ala, i ka n ladɔnniya fɛn na, fɛn min bɛ n nafa. Parce dɔnni fasɔn bɛɛ ka kan. Dɔnni o dɔnni, maa denmisɛnma, i fa b'i bolo minɛ ka t'i di karamɔgɔ o karamɔgɔ ma, a kɛra menuisier karamɔgɔ ye o, a kɛra tailleur karamɔgɔ ye o, a kɛra mécanicien karamɔgɔ ye o. A kɛra kuranɛ kalan karamɔgɔ ye o, a kɛra ekɔli kalan karamɔgɔ ye o, i fa n'i ba b'i tɛgɛ minɛ ka taa di fɛn o fɛn ma, a dabɔkun ye ka nafa sɔrɔ a la. Bɔn, n'i ye dɔɔnin dɔn ni nafa t'a la, n'i ye dɔɔnin dɔn ni nafa ma sɔrɔ a la, o dɔɔnin ye fu ye. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ye tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ dusukun ma, dusukun min dɛsɛra. Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha wa min du'ain la yusma'u wa min nafsin la tashba'u wa min ilmin la yanfa'u a'udhu bika min hadhihi al-arba'i. Tirmidhi hadithan lakari, Nasa'i ya lakari, Abdu bin al-Asi o denkɛ Abdullahi ka hadisa don. Bon, nin bɛɛ lajɛlen kira tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ fɛn minnu ma, nin y'a dɔn a nana se dɔ ma, o de ka bɔ a bɛɛ ye. A tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. Nin fɔ kun ye silamɛw mun ye? Anw bɛ wagati minnu kɔnɔ sisan, kira bɛ ka tanga ɲini ka bɔ fɛn minnu ma, o ɲɔgɔn caman caman de bɛ ka kɛ. N'a sɔrɔ n'i dun bɛ dugawu kɛ, ni Alahu taala sɔnna ma, n'i ka dugawu minɛna, kira ye dugawu min f'i ye, n'i y'a k'a cogo la, n'a dugawu minɛna, fɛn min n'i ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ a ma, Ala b'i kisi k'i tanga ka bɔ o ma. A tun bɛ tanga ɲini fɛn jumɛn na? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, ale kɛra kun ye, a b'a fɔ: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fuj'ati niqmatika wa jami'i sakhatika. Rawahu Muslimun wa Abu Dawud min hadith Abdullah ibn Amr aidan. Kira b'a fɔ: ya ma, ne bɛ tanga ɲini i fɛ, i ye nɛɛma min di yan, i kana o nɛɛma wuli ka bɔ n ma fiyewu. Nɛɛma dilen k'a bɔsi i la, ka wari d'i ma ka tila ka wari bɔsi i la, ka ni lafiya ka lafiya bɔsi i la, ka ni dawula d'i ma ka dawula bɔsi i la, ka fanga d'i ma ka fanga bɔsi i la. Fɛn o fɛn ni nɛɛma ko don, n'Ala y'a kɛ adamaden ye, kira tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ko Ala kana o si wuli ka bɔ ale ma. Nɛɛma belebele ye ɲɛkisɛ 2 ye, nɛɛma belebele ye tulo 2 ye, nɛɛma belebele ye da 2 ye, adamaden da ye, nɛɛma belebele ye farikolo ka lafiya ye. Wa ninnu, Ala kɛra ye tanga ɲini Ala fɛ, Ala y'a kisi ka bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. A ma fiye, a tulo ma geren, fanga bɔsi a la, a n'a ka den 30 dafalen bɛɛ sara. Parce que nɛɛma o nɛɛma n'Ala y'a di adamaden ma, n'e ma sɛgɛn Ala delili la, Ala tɛ fara e jaabi e laminɛni ma. Ne kɔni bɛ ka Ala deli, Ala b'i laminɛ de. Ala kɛra ko ten: inna Allaha la yamallu hatta tumallu. Ka Ala wele, laminɛni tɛ nɛgɛ bɔ Ala la fo weleli ka nɛgɛ bɔ aw la. Ni weleli nɛgɛ bɔra aw la tuma n'a y'a makun, Ala yɛrɛ kan ka min kɛ, a b'i n'a to yen. Parce que fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ adamaden sɔrɔ, a bɛɛ ye jɔn dɔ de ye. Bana ye jɔn de ye, bana fasɔn bɛɛ, a bɛɛ ye jɔn ye. N'i ma Ala deli ka bɔ a tɔɔrɔ ma, n'i y'i sigi ko Ala ɲɛ bɛ na, a b'aw bila ɲɔgɔn na. Ni min sera min na, o y'o ye. A bɛ komi ni maa min na dangan na sisan, e tɛ se ji la, baba bɛ ji rɔ, e ye fili baji rɔ ko n ye Ala minɛ, baba dalen bɛ k'ale bɛ k'ale ye Ala minɛ, e bɛ ka Ala makɔnɔ. Aw fila bɛ ɲɔgɔn minɛ, kilisi tɛ da min bɛ kisi bama ma, e ma fɛn fɔ. Aw fila b'a kɛ ɲɔgɔn kan, ni min sera min na, o bɛ taa. Ni baba sera e la, baba na taa ne ye. N'i fana sera a la, i n'a faga ka bɔ ka da kɛnɛ kan, e dun b'a dɔn e tɛ se ji la, e tɛna se bama dɔ ji kɔnɔ na. Nin don ɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen, Ala kɛra ma ma kun a kan, a ka manton a ye sira don an kɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na. Nka n filɛ ka nin fɛn 4 min fɔ, nin ye ko gɛlɛnba ye dɛ. A ko: Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ, i ye nɛɛma min di ma ka o wuli ka bɔ n na, n bɛ tanga ɲini ka kisi ka bɔ o ma. Wa tahawuli afiyatika, i ye lafiya min d'e ma k'o yɛlɛma ka bɔ n na, n bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. Wa fuj'ati niqmatika, i ka yangata tungani, n bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. Wa jami'i sakhatika, ani i ka funu bɛɛ lajɛlen, i ka funu bɛɛ, i funu n'Ala ma furu adamaden kɔrɔ, n'i ye Ala kuta kɛ ka Ala kuta, n'Ala ma dimi i kɔrɔ, foyi t'a la. Ala kuta, ni Ala ma dimi i kɔrɔ, foyi t'a la. N'o tɛ, n'i ye Ala kuta min kelen kɛ, n'a dimina i kɔrɔ la, a bɛ diɲɛ tiɲɛ ka lahara tiɲɛ. I y'a ye, Firawuna ka kisa la, a y'o lakali min kɛ an ye suratu Zukhruf kɔnɔ, a ko: falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faj'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. A ko tuma min ni Firawuna n'a ka mɔgɔw ka ko ye anw masa fujunu n'an dimina, u kɛlen k'an fujunu tuma min, a ko a ye tajuru sarabɔ k'o la. I b'i ka kojugu caman kɛ. N'a ni a ma bɛn Alahu taala dimini ma, a tɛ foyi tiɲɛ. O de kosɔn Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, ne de don o don, maa si tɛ dugukolo kan ni tɛna baara dɔ kɛ ni baara min ka bɔ Ala ye. I mana kɛ maa faso fɛ, don min baara dɔ kɛ min ka bɔ Ala ye, nka ni i bɛ tanga ɲini a fɛ sa, hali n'a goyara n'a ye, n'a ma bɛn ni ɲinini ma, malika minnu bilalen bɛ k'a ɲini, n'a ma bɛn olu ka yeli ma, a tɛ foyi k'i ye. N'o tɛ, n'i ye misikala darati ɲɔgɔnna tiɲɛni kɛ, n'a bɛnna malikaw ka ɲinini ma, n'a bɛnn'o ma, n'u y'a taara lase Ala ma, n'a bɛnna Ala dimini ma, misikala darati ɲɔgɔn, i bɛ don jahanama kɔnɔ n'a sababu ye. O de kosɔn idza zulzilatil ardu suran jiginnen, n'i y'a ko faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ni Kuranɛ aya fɔlen Ala kira fɛ, a ko amma ajtama, a ko la tahqiranna khayran, a ko ajta, hɛrɛ mana kɛ cogo o cogo, kana jɔ a la. Hɛrɛ mana kɛ cogo o cogo, kana jɔ a la. Hali n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ kisɛ kelen de b'i bolo, walima i ye tiga cɛci, tiga wɔrɔ, tiga kɔlɔ fila de bɔra, kisɛ fila de bɔra tiga kɔlɔ kɔnɔ, kisɛ kelen jurumu de y'i don da la, kana jɔ kisɛ kelen in na k'o d'a ma, o ta i k'o d'a ma. Walima ntamaro b'i bolo, a nege b'i la, jurumu de y'i don ko da lajɛlen, a ko ntamaro den, e ma se ka kara a kisɛ kelen bɛɛ kɔ, a ko a cɛci fila ye, i ka cɛci di a ma. A ko o cɛci min filɛ ye, a ko o bɛ kɛ sinzan ye ka banamini i ni jahanama cɛ. I ye tigakisɛ kelen min di, a ye banamini i ni jahanama cɛ. I ye rezenkisɛ kelen min di, a ye banamini i ni jahanama cɛ. Ala kira y'o fɔ, a y'o fɔ a cogo ma, ko a ko kokura, n bɛna f'i ye, kana jɔ jurumu na kojugu, kana jɔ a la. A ko iyaki wa muhaqqirati dhunubi, ni min gɛlɛn i ma, maaw bɛ jɔ jurumu na, kana jɔ a la. A ko fa inna laha taliban min Allah, Ala kɛlen bɛ ka malika dɔw bila k'a ɲini, n'olu ka ɲinini n'o bɛnna ma kɛ kuma ma i fɛ, n'u y'a sɛbɛn ka taa di Alahu taala ma, n'a o bɛnna dimini ma. Kira ye daga feere da a muso ye Ayisata ye, k'a kana jɔ jurumu na. O cogo fana don, juru fɛn fɛn bɛ yen, maa kana jɔ a la. O de kosɔn kira ye tanga ɲini yan nin ko naani na. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fuj'ati niqmatika wa jami'i sakhatika. N bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ i ka nɛɛma wulili ma ka bɔ n ma, i ye nɛɛma min di yan k'a wuli, walima i ka lafiya min n'i y'o di yan k'o yɛlɛma ka bɔ n ma. N bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ i ka yankata cungani ma. N'o tɛ, n'Ala ko k'a bɛ adamaden k'a bɛ i kamana guwan d'i ma sisan, a b'a tu i ka sisan k'i kamana guwan sisan, Ala de bɛ se k'o kɛ. N'o tɛ, n'i b'Ala deli, o t'i sɔrɔ fiyewu. N'i b'Ala deli, o t'i sɔrɔ fiyewu. Yɔrɔ o bɛn n'a kan, mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛn'i da i ka dilan kan su fɛ, i ko bisimilahi rahman rahim, bisimilahi rahman rahim, bisimilahi rahman rahim, i y'a siɲɛ 21 kɛ, i dali i ka dilan kan, birifini birilen da tuma, i y'o fɔ k'i da, o su saya cunganin tɛ cu i kan, kelen tasuma t'i jeni a su, nson t'i suɲɛ a su, foyi t'i lawuli ka bɔ i ka dilan na fo hakililasigi gansan. N'a lafiyara Ala bolo don min k'a b'i sɔrɔ, i bɛ ɲinɛ a fɔli kɔ, walima a bɛ k'i ɲɛna k'i y'a fɔ, i b'i da ka sɔrɔ i m'a fɔ. O tuma min ka kan ka kɛ Ala ka latigɛ la, o bɛ kɛ. Maa tɛ se ka don adamaden ni Ala ka latigɛ cɛ, ni latigɛ min latigɛli min ma. Nka n'an fɛn fɛn ma latigɛ, n'i bɛ to ka nin kɛ, Ala b'i kisi k'i tanga ka bɔ. Bisimilahi rahman rahim, bisimilahi rahman rahim, siɲɛ 21. Nka nin de ye duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ ye. Ala sa kira tun bɛ i datɔ, i b'a fɔ allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fuj'ati niqmatika wa jami'i sakhatika. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ i ka nɛɛma wulili ma ka bɔ n ma. Maa caman ni nɛɛma b'i da su fɛ, sani ka dugu jɛ, o y'a sɔrɔ a bɔsir'i la. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ i ka lafiya yɛlɛmani ma. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ i ka yakata cungani ma. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ i ka fununko bɛɛ ma. Fɛn o fɛn n'i bɛ dimi n'a ye, fɛn o fɛn n'o ne Ala bɛ dimi o baara fana kɛli la, n bɛ tanga ɲini i fɛ i k'an kisi k'an tanga ka bɔ o bɛɛ ma. N'i bɛ to ka nin kɛ, sɔgɔma mana fajiri seli, i b'a kalan siɲɛ saba, n'i da kuma, i b'a kalan k'i da siɲɛ saba, i mana fitiri seli, i b'a kalan siɲɛ saba. N'i bɛ to ka ninnu kɔni kɛ, min yɛrɛ kɛ selilɛri bɛɛ, i ka to k'a kalan. Fo baara dɔ de ka sɔrɔ adamaden bolo, min n'i ka diɲɛ baara in tɛ kelen ye. I m'a ye, Ala ko silamɛya diinɛ Silamɛya na tuma fɔlɔ fɔlɔ wagati, ya ayyuhal muzammilu suran jiginna o wagati de. Ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan inna sanulqi alayka qawlan thaqilan inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qilan. A ko inna laka fi nahari sabhan tawilan. A ko e birifini mele kelen tigi ka n bɛ kira jama ten. Seydina Jibril nana sɔrɔ a deli ka birifini biri a la. A ko birifini tigi, wuli su bɛɛ kɛ nafila la fo ncinin, i b'i yɛrɛ lafiya wagati min kɔnɔ. Su tila fila ye, i ka tila kelen kɛ bato la Ala ye, i ka tila kelen k'i ni lafiya, walima tila dɔ fara o kan. Su tila saba ye, i ka fila kɛ bato la Ala ye, i ka kelen kɛ i ni lafiya, walima aw unqus minhu qalila, walima dɔ b'o la. Su tila saba ye, n'i y'a tila saba ye, i ka kelen kɛ bato la Ala ye, fila ye k'i ni lafiya o kɔnɔ. Warattilil qur'ana tartilan. Qur'ana min na Allahu ta'ala y'o jigin ma a kalan kalan cogo cɛɲi na. A ko inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Anw bɛna kumakan girin fili i kan. A ko inna nashi'ata al-layli, ni maa dara ka sunɔgɔ ka wuli su dugutila fɛ k'i bɛ bato kɛ, o i ka dugutila wuli, hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qilan. O de dusukun hakili sigi ni nɛn ni dusukun ka ɲɔgɔn kunbɛn, o de ka gɛlɛn, o de maafɔkuyalen tɛmɛnen bɛ fɛn bɛɛ ye. Wa o de kumakan tilen dugutila fɛ, n'i wulila k'i jɔ ka taa seliji ta i sunɔgɔlen kɔ, n'i nan'i jɔ i ka seli olu kan, n'i ko Allahu akbar, n'i ye fatiha kalan daminɛ dugutila fɛ i sunɔgɔlen kɔ, a bɛ k'i ɲɛna k'i bɛ fatiha kɔrɔ min dɔn k'o tɛ. N'i ye suran d'a kan, suran bɛ nɔgɔya i nɛn kan ka kalan bɛ, i b'a damu sɔrɔ, a bɛ ko i ɲɛna komi i bɛ suran kɔrɔ min dɔn k'o tɛ. A ko inna laka fi nahari sabhan tawilan. A ko adamaden, a ko kira ma, a ko e k'a dɔn tile fɛ nɔɔni kuntagalajan b'i ye. Nɔɔni, nɔɔni ye jumɛn ye? Jɛgɛ bɛ nɔn ji rɔ, adamaden bɛ nɔn ji rɔ, kɔnɔ bɛ sanfɛ, a bɛ k'a kama yɛrɛ min kɛ, a bɛ k'i nɔ fiɲɛ de rɔ, n'o ye al-asiri ye. Adamaden yɛrɛ bɛ taama na dugu kan, dugukolo kan, kinibolo ani numansen bɛ ta ɲɔgɔn fɛ, numanbolo ni kininsen bɛ ta ɲɔgɔn fɛ, a bɛ komi i bɛ k'i nɔn de. Kinibolo ni kininsen olu tɛ ta ɲɔgɔn fɛ, numanbolo ni numansen tɛ ta ɲɔgɔn fɛ. N'u fila ferekeli ba don min, o ye sa don ye. N'i ye mɔgɔ ye, i ka i dɔnbaga ye, a taamatɔ nin bɛ yen na, kininsen ni kinibolo taara ɲɔgɔn fɛ, numanbolo ni numansen taara ɲɔgɔn fɛ, a dɔn k'a bɛ sa o don. N'o tɛ adamaden kinibolo ani numansen de bɛ ta ɲɔgɔn fɛ, numanbolo ni kininsen de bɛ ta ɲɔgɔn fɛ. O bɛ taali min kɛ, o de ye nɔɔni ye. Ala ko kira ma ko inna laka fi nahari sabhan tawilan. A ko nɔɔni kuntagalajan b'i ye tile fɛ. O ye jumɛn ye? Ni dugu jɛra, i b'i labɛn ka bɔ, n bɛ taa sugu rɔ, i bɛ taa sugu rɔ, min na biro la, a n bɛ taa, i b'a fɔ denmisɛnw, n bɛna nin yɔrɔ la, n bɛ taa n ka papiye ko dɔ lajɛ. I bɛ t'o min na, o ye nɔɔni ye, i bɛ k'i nɔn ka taa. A n bɛna taa nin yɔrɔ in lajɛ, n bɛ taa banki la, n bɛ taa nin masani n bɛ taa douane na, o bɛɛ ye nɔɔni ye. A ko kira ma, o don ala kira ta kun ye, o bɛ taa silamɛw lajɛ, a ka sahaba minnu ma kɛnɛ, a b'u lajɛ, a yɛrɛ bɛ taa sugu rɔ, a ka denbaya ka musaka a bɛ t'o san. Kira tun b'o kɛ, a bɛ taa sugu rɔ, a bɛ taa banabagatɔw fo, a bɛ taa jɛnajɛ yɔrɔw la. I b'o taali min kɛ, k'ala k'a ma ko inna laka fi nahari sabhan tawila. Tile fɛ nɔɔni kuntagalajan b'i ye. O tuma ni su kora, i da i ka sunɔgɔ, ni farikolo lafiyara, wuli k'i jɔ sa i ka Ala wele. A ko wadhkur isma rabbika, i ma tɔgɔ fɔ masa min ye Alahu taala a tɔgɔ fɔ, wa tabattali ilayhi tabtila, i k'i tigɛ ka taa Ala ma tigɛli la. Lɛri dɔ ka kɛ adamaden bolo i ka diɲɛ wagati ɲɛnamaya kɔnɔ, i ka tile walima i ka su kɔnɔ, lɛri dɔ ka kɛ, hali n'a bɛ dan miniti 15 ma, seli yɔrɔ dɔ ka k'i bolo, i b'i ka nafila seli ye, i b'i ka duwawu kɛ ye, i bɛ fɛnw ɲini Alahu taala fɛ. O yɔrɔ kan'o kana o kana nege bɔ i la, i kana salaya o kɛli la sani ka taa se i ka diɲɛlabɔ banni ma. I b'o min kɛ, a barika a n'a nafa bɛ don i la. Kuranɛ min bɛ kali i fɛ, yɔrɔ dɔ bila i sigi, dugu mana jɛ, n'a kɛra miniti 5 ye, kuranɛ ta i ka dɔ kalan. N'i bɛ kɛra dugawu minnu filɛ n'an bɛ k'o fɔ sisan, i bɛ na bɔ ka taa dugu kɔnɔ, ka na ni yɔrɔ minnu bɛ yen, i b'olu kalan. Ni sufɛla don, o kalan. Parce que a ye nin fɔ ala kira, a ko a ko rabbul mashriqi, i ma de ye kɔrɔn ma ye. Wal maghribi, tilebin ma don. La ilaha, ma wɛrɛ si tɛ, illa huwa, f'a mana kɛ ale Ala kelen pe ye. Fattakhidhu, a ko kira ma ko a ka ale Ala minɛ, wakila, k'a k'a jigi sɛmɛyɔrɔ ye. I bɛ Ala minɛ ka kɛ jigi sɛmɛyɔrɔ ye cogo di? I b'i dama kasi Ala k'a wele de. O min kɛra, kira ma makun. Ala ye min fɔ a ye, ale y'o kɛ. A y'a sira siɲɛ k'a bila a ka mandenw ɲɛ. Ni maa min y'i jija, man jadda wajada, ni maa min y'i jija, i y'i jija jida fɛn min na, i b'a sɔrɔ. Man jahada fa innama yujahidu li nafsihi. Ni maa min y'i jija, i ka jija nafa b'i yɛrɛ de ye. Ala ko suratu al-Ankabut laban yɔrɔ la, a ko walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'a al-muhsinin. Maa minnu n'olu y'i jija anw masa ɲinini na, an bɛna olu kanan ka bila an ka kisi siraw kan. Fɛn o fɛn, n'i y'i jija Ala k'a wele, i kan ka kisi sira min na, Ala b'i bila o kan. Fɛn o fɛn, an filɛ ka dugawu minnu fɔ sisan, anw ta ye fɔli ye. Aa, ninnu yɛrɛ ka dugawu caya n'a cayara, ne m'a fɔ, Ala kira de y'a fɔ, sɛbɛnnibagaw y'a sɛbɛn, a hadisaw sabatilen don. Kira kisira, a ye fɛn fɛn ɲini Ala fɛ, Ala y'a kisi a bɛɛ ma. A tɛmɛnen kɔ, sahaba minnu n'olu ye dugawu ta, olu kisira. Tabiina minnu nana dɔnnibagaw la, n'olu y'a ta, u kisira. Tabi tabiina minnu nana, n'olu y'a ta, olu kisira. Ne ka lɛri n'o sarizelen bɛ ma sisan ni dugawu kalanni ma, diɲɛ fili kɔrɔ n'a bɛ ɲɔgɔn na. Ala ko man yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. Maa min mumini ɲumanw taara sira min fɛ, ni maa min ma tugu o ko, i ye sira wɛrɛ minɛ, a ko an bɛ bɔ i n'o sira fina cɛ. Ni dugawu ma fɛn min ɲɛ i ye, dugawu ta n'a cayara, ne m'a fɔ, Ala kira de y'a fɔ, sɛbɛnnibagaw y'a sɛbɛn, a hadisaw sabatilen don. Kira kisira, a ye fɛn fɛn ɲini Ala fɛ, Ala y'a kisi a bɛɛ ma. A tɛmɛnen kɔ, sahaba minnu n'olu ye dugawu ta, olu kisira. Tabiina minnu nana dɔnnibagaw la, n'olu y'a ta, u kisira. Tabi tabiina minnu nana, n'olu y'a ta, olu kisira. Ne ka lɛri n'o sarizelen bɛ ma sisan ni dugawu kalanni ma, diɲɛ fili kɔrɔ n'a bɛ ɲɔgɔn na. Ala ko man yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. Maa min mumini ɲumanw taara sira min fɛ, ni maa min ma tugu o ko, i ye sira wɛrɛ minɛ, a ko an bɛ bɔ i n'o sira fina cɛ. Ni dugawu ma fɛn min ɲɛ i ye, adamaden ka nkalon tɛna se k'o da i ye. Ala wele. Ni sani i k'i jigi sɛmɛ maaw ka dɛmɛ kɛ, i jigi sɛmɛ Ala ka dɛmɛ de kan. E ka Ala wele, ni Ala y'i dɛmɛ dɔrɔn, o ye dɛmɛ bannen ye. O tuma, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, sanga ni wagati bɛɛ, a b'a fɔ: Ala, ne bɛ tanga ɲini e fɛ ka bɔ i ka nɛɛma wulili ma. I ye nɛɛma min di yan k'a wuli, n bɛ tanga ɲini k'an kisi k'a tanga ka bɔ nɛɛma wuli ma. Ala, lafiya min bɛ n bolo, k'o yɛlɛma k'o kɛ sɛgɛn ye, Ala, n b'i deli, i k'an kisi k'an tanga ka bɔ n ka lafiya wuli ma, k'o ma falen sɛgɛn na. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ, i k'an kisi, i ka yan ka taa cun an ma. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ, fɛn fɛn b'i dimi, i k'an kisi k'an tanga ka bɔ a bɛɛ ma. N'i bɛ nin fɔ, a banna. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fuj'ati ni'matika wa jami'i sakhatika. Nin de kun ye kira ka dugawu ye. A bɛ ninnu kɛ k'a fɔ karisa n'a sigira seliyɔrɔ la, a tɛ wuli joona dɛ, a ka dugawu ka ca. Ka n'i ka Ala wele labila maaw ye dɛ. N'i y'i jigi da maaw kan, maaw b'i jigi waaro. N'i y'i jigi sɛbɛ Ala la, Ala b'i jigi tugu. Ka na i ɲɛsin mɔgɔw ma, i ɲɛsin Alahu taala de ma. O tɛmɛnen kɔ, Ala kɛra kun kɛra sallallahu alaihi wasallam. N bɛna fɛn dɔw f'i ye, o de ye diɲɛ taala yɛrɛ ye. Ni maa min b'o kɛ, Ala b'i kisi. O de ye: Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qilla wa dhilla wa a'udhu bika min an adlima aw udlama. Rawahu Abu Dawuda min hadisi Abu Hurairata. Abu Hurairata de ni hadisa in lakali. Abu Dawuda ya nati a ka kitabu kɔnɔ k'a mafilan ye. Duwawu ye jumɛn ye? Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ fantanya ma, fantanya min bɛ adamaden ni Ala cɛ tiɲɛ. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ dɔgɔya ma. Dɔgɔya ma, dɔgɔya, dɔgɔya fasɔn jumɛn don? Karisa maanin kelen tɛ wa, maa b'a fɛ wa? K'a bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. Wa zilla, ani maaw ka dɔgɔyama ɲɛsinni. A ko wa a'udhu bika, Ala, n bɛ tanga ɲini ni e ye, min an azlima, n kana se ka don ka sababu ye ka maa tɔɲɔ, aw uzlama, walima maa ka tɔɲɔ. Kira tun b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka kisi o maa tɔɲɔ ma. A b'a ɲini maa ka tɔɲɔni kana s'a ma, parce que adamaden ni muɲunen don, ni sabalilen don, baaraw bɛ yen, n'o kɛra, o b'i ka muɲu kɔrɔbɔ, o b'i ka sabali kɔrɔbɔ. N'i ye Ala deli, n'o ma k'i la, o tuma toujours i n'i ka tɔgɔ duman bɛ ɲɔgɔn na. E muɲunen bɛ, Ala y'i kisi sigiɲɔgɔn jugu tɔɔrɔ ma, Ala y'i kisi tɔɲɔnikɛlaw tɔɔrɔ ma. I ka muɲu bɛ nafa ɲɛ i ye. Maaw dɔ bɛ dɔ b'a fɔ nka fɛn dɔw b'a la, o tɛ ko maa dɔw fɛ dɛ. N'a kɛra dɔrɔn, i b'a fɔ k'i bɛ mɔnɛ bɔ i yɛrɛ ye, dɔ de fara i ka mɔnɛ kan. Ni hadisa Abu Hurairah nana n'a ye: "Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri." Ala, ne bɛ tanga ɲini ka bɔ fantanya ma. Anw bolo, fantanya ye k'a fɔ mobili tɛ n fɛ walima so tɛ n fɛ. Anw bolo, o de ye fantanya ye. Fantanya tɛ fantanya, o tɛ fantanya. Fantanya ye min ye, i ka dɛsɛ don balo sɔrɔli la f'a ka i bila baara jugu kɛli la. N'a fɔra don balo sɔrɔ, i ni min ka kan, i bɛ kɔ kɔ kɔdingɛ min kɔnɔ, i bɛ baboloni min kɔnɔ, o sɔrɔ ko tɛ dɛ. I kadara ma se min ma, o ɲinini, o de bɛ na ni tiɲɛni ye. N'o tɛ, maa maa bɛ yen n'Ala y'i da, i ka don latigɛ n'o bɛ k'i don balo ye, Ala b'o nɔgɔya i ye. A mana kɛ cogo o cogo, e de bɛ se ka jɔ. N'i jɔra fɛ, walima e de bɛ se ka kɔrɔtɔ. Dɔw bɛ, Ala jɔn dɔw bɛ yen, olu tɛ kɔrɔtɔ o. Mais fɔlɔ, cɛkɔrɔbaw tun b'an bolo, a dɔw mɔgɔ delilikɛlaw bɛ n'u sɛgɛrɛ ka na, u bɛna fɔ: "Ɛ karisa, ne nana e sɛgɛrɛ bi." Delilikɛla minnu don, minnu ka delili ye tiɲɛ ye dɛ, minnu ta ye tiɲɛ ye, minnu ta tɛ nkalon ye fiyewu, a dɔw bɛna: "Ɛ, ne ka denbaya tile 3 ye bi, ma dumuni kɛ, n nana i ka jigin tugun." A dɔw cɛkɔrɔbaw tun b'an fɛ, a dɔw delila k'a kɛ. A y'a sɔrɔ balo min b'u yɛrɛ ka so, o don tilerɔfana ɲɔ don, a bɔlen bɛ ka ye kolon kɔnɔ, musow bɛ k'a susu. A ye musow wele, a b'u ɲininka ko yala ko balo tɛ yen? B'a ko a min bɛ kɔlɔn kɔnɔ kɔ, b'a fɔ k'u k'o bɔ ka na n'a ye. U b'a yɛlɛma ka na n'a ye, ka na a b'a di min ko k'a tile 3 ye bi ye, ko dumuni t'a ka so, a b'a d'a ma. O dɔw kɛra, ale b'o di dɔrɔn k'i sigi ka Ala makɔnɔ. A tɛ girin ka bɔ dɛ, a bɛ Ala makɔnɔ. Nin bɛ taa camion fa walima wotoro chargement, o bɛ na n'a ye ka na d'ale sigilen ma. A ye min di Ala ma, Ala b'a juru sara min na. Ninnu o delilikɛla façon, n'u nana misiri la, alimami yɛrɛ bɛ minnu dɔn. Nka sa, minnu bɛ taa saya nkalon da, ka taa saya nkalon da k'a fɔ n ka maa sa de mɛ ɔ karisa nin bɛ kasange ɲini, walima nkalon yɛrɛ kama, u b'a dɔn mumuni. N'i y'a fɔ a ye ko n ka mɔgɔ sara, a tigi b'a bɛ hami n'a ye, a bɛ hami n'a ye. A dɔ delila ka kɛ, an yɛrɛ balima dɔ bi yan, an silamɛ ɲɛnama don. San o san a bɛ taa umura kɛ, a bɛ mɔgɔw nafa kosɛbɛ. An balima don, ni a bɛ fɛn b'a bolo, a ka fɛn bɛ don Ala ko da fɛ. Don la, a sigilen bɛ, cɛ dɔ nana fɔ a ye, a ko: "Ne ni muso nana sisan, an tun bɛ lapitani, muso sara n bolo sisan, n nalen bɛ ka na musaka ɲini, foyi ko su kobaga tɛ n bolo, kasakɛ tɛ n bolo, foyi tɛ n bolo." A y'a fɔ yɔrɔ min kɔrɔ, hinɛ ye Ala jɔn in dusukun minɛ kɔrɔ. Hinɛ kɛlen k'a dusukun minɛ, a ye mɔgɔw wuli o yɔrɔ bɛɛ ko ka taa a musow nɔfɛ. U ka musokɔrɔba dɔ ɲini min se suko la, ka mɔbili, u bɛna taa su in ko, ka dɔw wuli minnu bɛ taa kaburu sen, ka wari di dɔw ma, u ka taa kasakɛ tigɛ. Nin bɛɛ kɛlen ko ka taa mobili labɛn tuma min ka na, ja foyi ma sa cɛ ye. O na tuma min ko ka taa yɔrɔ yira o la, ja ni fɛn ma sa, fɛn bɛ taa yira wa? Yɔrɔ ma sɔrɔ ka taa yira. Min kun ye labɛn min kɛ, o ye taara muso ninnu bila k'u fo, minnu kun nalen bɛ koli kama. Ka sɛgɛ min tigɛra, o y'o saraka fantan wɛrɛ ma, a tɛna d'ale fana ma bilen. A ye nkalon min tigɛ wa, n'a ɲɔgɔn caman de bɛ kɛ, a ɲɔgɔn caman. Hali a bɛ fɔlɔ, dɔ taara n yɛrɛ sɛgɛrɛ, a ko ko ale ka mɔgɔ dɔ sara, ko a y'a sɔrɔ sufɛ n ye wajuli kɛ sisan, n ye wajuli min a ye wajuli, an ye wajuli min fɔ maaw ye Ndawulakaw ka da la su, an ye tilara wajuli la sufɛ, dugu jɛlen, cɛ nana ko ale ka mɔgɔ dɔ sara, k'a filɛ misiriba yɛrɛ kɛrɛfɛla la, ko mɔgɔ in bɛ yen, ko a nana n bɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kasange sɔrɔ an bolo. Ne ko ka mɔgɔ sɔrɔ, ni ka mɔgɔ sɔrɔ, a bɛ yɔrɔ jumɛn? Bon, a ye taamasiyɛn daminɛ, a yɔrɔ ma se ka faamuya. Ne ma kɔrɔ, ne ka baasi tɛ. A ko ko a tilala k'i kanto ko hali n'a sɔrɔ ni fili bɛrɛ ma sɔrɔ, ni dɔɔnin sɔrɔla. Ne ko kasange kɔni, Bamakɔ yan, an bɛ Bamakɔ min dɔn, ni maa ka mɔgɔ sara maa maa ka du kɔnɔ yan, i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw bɛ jɔ n'o kasange ye yan. O mana kɛ cogo o cogo, mɔgɔ mana sa mɔgɔ bolo yɔrɔ du kɔni kɔnɔ, I b'a sɔrɔ dutigi fila bɛ don n'o kan n'a kasange de. O tuma ne ye dɔ wele n k'u ka cɛ ta ka taa u ka taa suko la, n'a sɔrɔ tiɲɛ don u ka na, n bɛ kasange complet di. Dɔ tɛ di dɛ, n b'a complet de di. Mɔgɔ b'a san an na ka ni munumunu yɛrɛ misiri kɔnɔ ka tila ka taa fɔ ko dɔɔnin sɔrɔla, ko dɔ sɔrɔla. Nin n'a ɲɔgɔn caman de bɛ yen minnu bɛ yen. Fantan de ye maa min ka don balo ka gɛlɛ a ma. Fantan, ala kira a ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ fantanya ma, fantanya min bɛ jɔn ni Ala cɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ dɔgɔya, maaw bɛ jɔ maa la ka dɔgɔyama min kun si la. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ mɔgɔw bɛ dɔgɔyama baara min kɛ maa la. A ye tanga ɲini Ala fɛ a kana kɛ sababu ye ka maa tɔɲɔ. A y'a ɲini Ala fɛ maa kana tɔɲɔ. Nin kun ye kira ka dugawu dɔ ye. N'i bɛ to ka ninnu kalan, Ala b'i kisi. Ko Ala kɛra kira n'anw bɛ k'a f'i ye cogo min, ne ka fɔ cogo ni kira ta tɛ kelen ye. A sɛbɛn cogo kɔni, a sɛbɛn cogo ne bɛ se k'o fɔ, nka Ala kira tun bɛ dugawu in kalan ni limaniya min ye, o limaniya min dira Ala kira ma, o limaniya tɛ ne la. Nka alhamdulillah, n bɛ se k'a fɔ kɔni, n'Ala ye adamaden n'i mɛnna ka Ala wele, kira tun bɛ Ala wele dakuruɲɛ kelen, Ala b'a jaabi. Anw ta an b'a wele k'a caya de, n'an y'a wele k'a caya don, o jaabi bɛ na. O tuma anw b'a fɔ, kira kɔni tun b'a fɔ cogo min, a b'a fɔ Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qillati wa dhillati wa a'udhu bika min an azlima aw uzlama. Nin ye kira ka fɔ cogo ye. N'i bɛ to k'a kalan ta duwawu la, Ala b'a jaabi. Yɔrɔ ni kuranɛ kɔnɔ sisan, an bɛ kuranɛ ayaw kalan, n ko nin de fɔra Ala fɛ. Ala ko khalaqallahu samawati wal arda. Ala ko Allahu ta'ala ye sankolo 7 k'a y'a da, a ye dugumakolo 7 da. Ala y'o fɔli min kɛ, ni kira y'a fɔ Ala ta fɔ Ala nɔfɛ, ni sahaba y'a fɔ kira nɔfɛ, anw mana fɔ sahabaw nɔfɛ, Ala ta fɔ cogo ni kira ta tɛ kelen ye. Sankolo ye min ye, a dalen bɛ fɛn min na, Ala b'o dɔn, a b'a cogo dɔn. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, o limaniyalen bɛ Ala la, a limaniyalen bɛ ni sankolo dali ye, a limaniyalen bɛ ni dugukolo dali ye. Sahaba kɛ mana k'a fɔ la, o limaniyalen bɛ ni Ala kira ye, o b'a dɔn ko Ala kira t'a ni dungo fɔ. Ni anw fana b'a fɔ, anw limaniyalen bɛ ko sahabaw ye min ta k'o lase anw ma, ni kira y'o fɔ, n ko anw dalen b'o la. Bon, nka sa a bɛɛ ye fɔcogo ye, fɔcogo tɛ kelen ye, kɛcogo tɛ kelen ye. Wa nin kun ye kira ka dugawu dɔ ye. O tɛmɛnen kɔ, nin dugawu in, n bɛna min fɔ aw ye, n b'a f'i ye de, kira tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ fɛn min ma, o de tun ka ca ka tɛmɛ hɛrɛ yɛrɛ ɲinini kan. Tanga ɲini de tun ka ca fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ala kira tun bɛ to k'a fɔ Allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaqi. Nin ye fɛn saba ye, kojugu saba, parce que a bɛɛ bɛ masiba se adamaden ma. Nin kojugu saba bɛɛ bɛ masiba se adamaden ma. Kira tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka b'u fɔli ma. Ala y'a dɔn ale kɔni tɛ k'a ye o, Ala y'o hakililasigi d'a ma, ale tɛ k'a ye fiyewu. Nka sa a y'a fɔ ka bila anw de ɲɛ. Fɛn jumɛn don? Ko ya ma, ne bɛ tanga ɲini e fɛ mina shiqaqi, ka bɔ sɔsɔli ma, wa nifaqi, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ nafigiya ma, wa su'il akhlaqi, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ jogojuguw ma. Jogojugu bɛ fɛn min da adamaden kan, i jugu t'o ɲɔgɔn den kan. Maa jogojugu, n'Ala y'i kisi jogojugu ma, jogojugutigi hakili sigilen tɛ su, a hakili sigilen tɛ tile. Jogojugutigi n'a ye mɔgɔw kun bɔlen hakili la ko ale ye jogojugu min kɛ, k'o dɔ de bɛna f'a ye sisan. N'i y'a deli n'i kisira ka bɔ jogojugu ma, jogojugu bɛ fɛn min da adamaden kan, i mana a ye taa ni karisa, a y'a ci a k'a jeni tasuma la, sonyɛni de y'a lase ma. Sonyɛni mun ye? Jogojugu don. A ye karisa ci, nin y'a lase ma, jɛnɛya y'a lase ma. Jɛnɛya ye mun ye? Jogojugu don. O la ani nafigiya, nin bɛɛ ye kojugu ye. Ala kira tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ nin fɛn saba ma. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaqi. Ala, ne bɛ tanga ɲini e fɛ ka bɔ sɔsɔli ma, ani nafigiya, ani jogojuguw ma. Abu Dawuda ani nin hadisa in ye, Abu Hurairah de ye hadisa in lakali. Sanga ni wagati bɛɛ Ala kira tun b'a fɔ, a ko Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji'u wa a'udhu bika min al-khiyanati fa innaha bi'sat al-bitana. Ko Ala, ne bɛ tanga ɲini e fɛ ka bɔ kɔngɔ ma. A ko kɔngɔ ale de ye daɲɔgɔn jugu ye. Ni maa ni kɔngɔ dalen don, daɲɔgɔn jugu de y'o ye. Maa ni ko sigiɲɔgɔn jugu, sigiɲɔgɔn jugu si sigilen tɛ kɔngɔ kan. Kɔngɔ tɛ se ka sunɔgɔ o. Kira ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ kɔngɔ ma. A ko da ko sigiɲɔgɔn jugu don. A ko a bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ janfa ma. A ko janfa, teri min bɛ maa bolo i kɔnɔ n'o b'i ladi, janfa de ka jugu n'a bɛɛ ye. Ni janfa bɛ maa min kɔnɔ, janfa man'i bila baara jugu la, o janfan kelen de bɛ tilan ka taa bara ci kun. Ala kira ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ nin fɛn fila ma. Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa al-baji'u wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sat al-bitana. N'i ye tanga ɲini Ala fɛ, i bɛ i yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ jamanaw la sisan. I bɛ jamana dɔw ye, adamaden bɛ fundi, masiba bɛ jigin u kan, u bɛ fundi ka b'u ka jamanaw kɔnɔ, u bɛ taa yɔrɔw la ka t'u u da ko réfugiés dalen bɛ yɔrɔ min. O yɔrɔ min filɛ, kuma bɛ dɔw faga, bana banajugu bɛ dɔw faga, minɔgɔ bɛ dɔw faga. O bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, silamɛw, Ala bɛ Mali kisi o ma. Bari duwawu min bɛ kɛ anw fɛ, o duwawu kɛbaga ka ca. N'i dun bɛ Ala wele, fɛn minnu bɛ yen ni kisi ɲini a fɛ, Ala b'i kisi k'i tanga. O tuma an b'a ɲini silamɛ denmisɛnw fɛ, denmisɛnw, diinɛ fangaba bɛ aw de bolo bi. An b'a ɲini u fɛ, a ye duwawu ninnu kala, Ala bɛ se k'aw kisi. Walayi, hali minnu bɛ jamanaw kɔnɔ baaraw la, fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, maa maa ka seli n'a ka duwawu ka ca, tanga ɲini ka ca, ni balawu bɛna wuli, sani balawu in ka na, Ala bɛ bɔ balawu ɲɛ ka sɔrɔ a m'i sɔrɔ. I ka mun b'o s'i ma? Duwawu de b'a kɛ. O tuma i ka kira ma makun, Ala kira ma makun, a hinɛna an na. A ye nin bɛɛ dilan ka bila anw de ɲɛ. Nin bɛɛ, a ye nin bɛɛ dilan ka bila anw de ɲɛ. O tɛmɛnen kɔ, n y'a f'i ye cogo min, kira kun bɛ tanga ɲini min na, a ka ca kojugu. Kira ka tanga ɲini ma ca dɛ. A tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ fɛn min ma, sanga ni wagati bɛɛ a b'a fɔ ko ya ma, ne bɛ tanga ɲini e fɛ ka bɔ juru ka yagalaboli ma, juru ka senna. Juru ka senna bɛ kɛ cogo di? Dugu jɛra, i bɛ daraka san ni dɔrɔmɛ 20 min, o ma sɔrɔ i kun, walima dɔrɔmɛ 40 min ye, i taara o juru ta. O juru sara ma sɔrɔ, tilelafana nana se, i y'o juru ta. O juru sara ma sɔrɔ, surafana nana se, i y'o juru ta. Mago wɛrɛ nana, juru nana caya i kan na. Ala kɛra ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. N'o tɛ, juru tali tɛ baasi ye. O i mana juru ta, a ka sara, nka sa ka juru caya i kan na fo ka juru ka t'i kundunu, Ala kɛra ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. Maa bɛ juru ta, i bɛ baara kɛ, n'i ye baara kɛ, i b'a sara. O tɛmɛnen kɔ, a ye juru, a ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ juguw ka senna ma. Ni maa juguw ser'i la, i tɛ lafiya dɛ. N'i dun ye Ala deli dɔrɔn ko Ala kana juguw si la, ni Ala sɔnna ma, Ala kana tɛ juguw si la. N bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ juguw ka yɛlɛ bɔnna ma. Wa shamatati al-a'da'i, juguw ka yɛlɛ bɔnna. Aa, nin ma fɔ ka nin ka karisa sɔrɔ. Farida seli duuru selibaga, e ye silamɛ dafalen ye, mumini ɲuman ye, i bɛ seli fana seli misiri la, i bɛ lansara seli, i bɛ fitiri seli, i bɛ safo seli, i bɛ fajiri seli misiri la. Ni e ni i hasidi bi walima ni jugu b'i la, n'o ko cɛnin a bɛna malo ɲɛna, Ala ma sɔn e farida seli duuru baga ka malo ale kɔni ɲɛna. Ala tɛ hali na maa t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ko foyi tɛ kɛ. Hali ne kɔni bɛ malo, a tɛ k'ale kɔni ɲɛna. Ala t'ale kɔni bɛn a ma. Sango n'i bɛ to ka dugawu kɛ, kira tun bɛ nin dugawu de kɛ: Allahumma inni a'udhu bika min ghalabati dayni wa ghalabati al-aduwi wa shamatati al-a'da'i. Ala, ne bɛ tanga ɲini k'i fɛ ka bɔ juru ka yagalaboli ma, ani juguw ka yagalaboli, ani juguw ka yɛlɛ bɔnna. Nasayi nana ni nin hadisa in ye, o y'o fɔ. N y'a f'i ye cogo min, kira tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ ko minnu ma, a ka ca. Dɔ ye jumɛn ye? A ko: Allahumma inni a'udhu bika min alhadimi wa a'udhu bika min ataraddi wa min algharaqi walharaqi walharami wa a'udhu bika min an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran. Wa a'udhu bika an amuta ladiran. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i min hadisi Abil Yasar. Abil Yasar de ye hadisa in lakali, Nasa'i y'a mafila, Abu Dawud nana n'a ye k'a mafila. Hadisa kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye? A ko yaama, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ ko ka so ka binkanni ma, ka so bin ka k'i faga a kɔrɔ. Kira ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. A ko n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ bin ma, k'i bɔ i t'a to yen ka taa bɔ ka bin dingɛ kɔnɔ k'i faga. Kira ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. A ko Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ jiro toli ma. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ tasuma jenini ma. Ala, ne bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ kɔrɔ min bɛ adamaden segin ka taa denmisɛnya la, n bɛ tanga ɲini i fɛ ka bɔ o ma. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ sɛtanɛ kana se ka ne lafili n sa tuma. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ ni n bɛ sa i ka sira kan, n kana sa ka sɔrɔ n bolibagatɔ don, n'a sɔrɔ n bɛ jihadi la, n bolibagatɔ kana sa. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ n kana sa ka sɔrɔ sa kelen bɛ ka n ci, sa de ka kɛ n sababu ye. Ala kɛra ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sa ka ci ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ jitɔya ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ ka adamaden lafilili ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ kɔrɔ min bɛ adamaden segin denmisɛnya la, ka bɔ o ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ tasuma jenini ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ jiro toli ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ binkasa ma. A ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ so ka bin kan. Nin ko seegin, Alahu taala, Ala kɛra ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ ninnu ma. Allahumma inni a'udhu bika min al-hadimi wa a'udhu bika min at-taraddi wa a'udhu bika min al-gharaqi wal haraqi wal harami wa a'udhu bika min an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran wa a'udhu bika an amuta labiran. Abu Dawud na n'a ye, Nasani na n'a ye. Ala, n bɛ tanga ɲini i fɛ i ka n kisi ka bɔ kogo binkan ni so binkan ma. Ala ye ka ne kisi ka bɔ dingɛ kɔnɔ bin ma. Ala ka ne kisi ka bɔ jiro toli ma. Ala ka ne kisi ka bɔ tasuma jenini ma. E ka ne kisi ka bɔ kɔrɔ dantɛmɛ ma. Ala ka ne kisi ka bɔ sɛtanɛ kana se ka ne lafili satuma la. E ka ne kisi n kana sa ka sɔrɔ n kɔ donnen don ni n bɛ boli diinɛ sira fɛ. Ala ka ne kisi n kana sa sa ka kɛ kinibagatɔ ye. Ninnu, Ala kɛra ye tanga ɲini ka bɔ ninnu ma, parce que nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ adamaden ka limaniya tila i la de. Saya bɛ so bɛ bin maa min kan k'i faga, a dɔw b'a sɔrɔ i bɛna kuma dɔ, so bɛ bin kɛ t'a dɔn, e bɛ ka fɛn dɔ fɔ min tɛ bɛn Alahu taala ma, i sara k'i to o waati la. O fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ adamaden ni i bɛ don ɲɔgɔn na, ni n'a b'i ka limaniya walima a b'i cogo tiɲɛ k'i sawuraya yɛlɛma, Ala kɛra ye Ala deli ka bɔ o bɛɛ ma. Kira m'a deli a yɛrɛ ye koyi. N ye nin min f'i ye, ale kisilen bɛ nin bɛɛ ma. A ye nin duwawu dilan ka bila anw de ɲɛ. Ne fana bɛ nin bɛɛ fɔ, a wajibiyalen don nka n k'a fɔ aw ye, a wajibiyalen don anw kan an k'a fɔ a ye. Parce que kelen bɛ yen, dɔnnibaga, danaya dɔ de b'i kan, o danaya ye danayaba de ye. Ala de y'a a danaya donni de kun. O o danaya donni min b'i kun sa, i b'a lase lasecogo cɛɲi na, o de ɲininen b'i fɛ. N'i y'a lase donni bann'i kun, nin sɛbɛnni ka bila a bɛ hadisa kitabuw kɔnɔ, e min y'a kalan n'i bɛ silamɛkɛ kan k'a ladi, maa dɔw bɛ yen, ne min bɛ k'a fɔ aw ye, i b'a sɔrɔ a kɛli courage bɛ mɔgɔ dɔw la ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan, ne min fɔbaga kan. Ni ne banna k'a fɔ, o tuma min bɛ yen n'o b'a kɛ a sɛbɛ la, ne kɛra sababu ye k'o tigilamaa tɔɲɔ, kɛra sababu ye k'a tigilamaa tɔɲɔ. Bari n'a kun y'a dɔn a b'a kɛ, nka a ka kan k'a dɔn, a bɛ wajibiya nka n k'a fɔ a tigilamaa k'a dɔn. A bɛ se k'a kɛ, n'a y'a kɛ, a tigilamaa de ka hɛrɛ sɔrɔ b'a la, ne yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ b'a la. Bari n'i kɛra sababu ye ka fɛn fɔ maa ye n'a y'a kɛ, a tigi ye baraji sɔrɔ a la, Alahu taala b'o ɲɔgɔn baraji di i yɛrɛ ma. O tɛmɛnen kɔ, n b'a fɔ aw ye, Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam kana yata'awwadu min ayni al-jinni wal insi. Ala kɛra tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ jinɛ ɲɛkisɛ filɛli, jinɛ ɲɛjugu ani adamadenw ɲɛjugu, Ala kɛra tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ o ma. Falamma nazalat al-mu'awwidhatani akhadha bihima wa taraka ma siwa dhalika. Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a tun bɛ tanga ɲini Ala fɛ ni duwawu caman ye, a b'o duwawu kɛ k'i yɛrɛ ɲini adamadenw ni jinɛw la. Tuma min ni qul a'udhu bi rabbil falaq ni bi rabbin nas jiginna, a ye sura fila in de minɛ sa, a bɛ to k'olu kalan. An b'a Ayisa ko su si tun tɛ yen n'Ala kira tun b'i da f'i k'a sɔrɔ a ye ayatul kursi kalan, a bɛ qul huwallahu kalan, ka qul a'udhu bi rabbil falaq ni bi rabbin nas kalan. N'a y'o kalan, a b'a daji tu a tɛgɛ kɔnɔ, a bolo b'a farikolo min sɔrɔ, a bɛ daji min tora a b'a bolo in kɔnɔ, a b'o mun farikolo bɛɛ la. A bolo bɛ yɔrɔ min sɔrɔ, a bɛ Ama Ayisa wele ka na, a bɛ aya kalan k'a tu o bolo la, o b'a kɔw salon n'a ye. Nin bɛɛ ka kun ye jumɛn ye? Ka anw ladɔnniya ni a ye. Nin filɛ ka nin hadisa min f'i ye, Nasa'i nana n'a ye. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira kun kɛra idha khafa qauman, n'a ye maa dɔw ye, n'a siranna, a siranna, a ye maa dɔw ye, a siranna, a tɛ ale ka siran tɛ k'a fɔ karisa bɛ se ka ko kɛ n'ala tɛ min kalama koyi, parce que wallahu ya'simuka minan nasi, kabini o jiginna a ma don min, i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ, malikɛ 70000 b'a nɔfɛ. Nka n'a kun ye maaw ye, nin bɛ a tun bɛ nin kalan, a ye duwawu ninnu kalan kɛnɛ kan, sabaw k'a mɛn, i k'a dɔn n'i ye fɛn ye, n'i siranna, n'i ye nin kɛ, a b'i kisi. A bɛ to k'a fɔ Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma akfinihim bima shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. Ala, ne filɛ ka maa minnu ye, n'i siranna mun ye, ne ye e Ala bila u ngɔnɔ kɔnɔ. Ala, n bɛ tanga ɲini fɛ ka b'u tɔɔrɔ ma. Allah, Ala, n y'a ɲini fɛ i ka n wasa o tɔɔrɔ la ni fɛn ni fɛn min y'i diya, bari e bɛ se fɛn bɛɛ la. Kira tun bɛ nin de fɔ. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma akfinihim bima shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. Ala, maa minnu ɲɛsinnen filɛ ma, n y'a dɔn nin tɛ masa, ne ye e bila u kan nɔ nahari de ye adamaden ŋɔnɔ filɛ ye. A ko Ala, an ye anw ye bila ninnu ŋɔnɔ kɔnɔ. Ala, e k'an tanga ka b'u tɔɔrɔ ma, i k'an wasa u la ni fɛn ye min ka di i ye. Innaka ala kulli shay'in qadir. N'Ala kɛra y'o fɔ, ni juguman b'i bolo ka ɲɛsin a ma, Ala bɛ fɛn dɔ bila e bolo min b'i ɲinɛ a kɔ. Silamɛkɛ, n'i bɛ nin dugawu kɛ, maa ma bɛ yen jugu la n'a kɛlen bɛ k'a kɔngɔ ma k'a bɛna ko dɔ k'i la, don o don sɔgɔma n'ale b'a fɔ ko sini n bɛ nin kɛ karisa la, Ala bɛ ko dɔ d'a ma min b'a ɲini i kɔ. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma akfinihim bima shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. N'i ye nin fɔ ka ɲɛsin maa maa ma ni jugu don, n'a tigi kɔngɔmanen b'i kama ko n bɛ nin kɛ karisa la sini, sani ka se o sini ma, Ala bɛ ko dɔ bila ale bolo min b'a ɲini i kɔ. Silamɛw, ninnu de kira tun bɛ ninnu de ɲɔgɔnw, a bɛ nin fɔ sabaw ye, a b'a kalan u ɲɛna, sabaw tun b'a kɛ. Sabaw bɛ yen n'i y'i kɔngɔ ma olu kama, n b'a f'i ye, Urayi, ale kun ye, o kun ye muso ŋanaba dɔ de ye. Muso in, ale a bɛ, a kun bɛ Madinɛ, ale ni Sa'id bun Zayidi. Sa'id bun Zayidi ye sahababa ye, sahaba cɛ tan min n'a fɔra Ala kira k'a k'a f'u ye k'u bɛ alijinɛ kɔnɔ, Sa'id bun Zayidi tun b'o la. Muso in ye muso ŋana ye, ale ka foro ani Sa'id ka foro gunnen bɛ ɲɔgɔn na. A ka foro ani Sa'id ka foro gunnen bɛ ɲɔgɔn na. Sa'id don dɔ la, muso in wulila ka taa masakɛ sɛgɛrɛ, ka taa fɔ masakɛ ye ko Sa'id ye dɔ ta ale ka foro la sigiɲɔgɔnya la. Sa'id ko ne ka fɛn tɛ e ka foro la sigiɲɔgɔnya la. N kɛlen ko k'a mɛn Ala kira la sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ maa min n'i y'i sigiɲɔgɔn i y'a tɔɲɔ ka sibiriya kelen t'a kun dugukolo la, i sigiɲɔgɔn i y'a tɔɲɔ ka sibiriya kelen t'a kun, alikiyama don u bɛ dugukolo in bɔ fo dugukolo 7, u b'a bɔ ka taa se yen k'a kɛ bagan ye k'a da i kan na, i bɛna n'a ye jɔ kɛnɛ kan fo ka taa kiiri tigɛ. A ko o mɛnnen kɔ ne fɛ, ne bɛ se ka e tɔɲɔ? A ko masakɛ, a ye nin min fɔ, dugukolo yɛrɛ min n'a fɔ, a ye yɔrɔ min fɔ, n y'o yɔrɔ to a ye pewu. Masakɛ ɲini Ala fɛ, Ala ka tiɲɛ bange, n y'o ɲini Ala fɛ, Ala ma tiɲɛ bange na. Kelen, a filanan, Ala m'a fiyɛ na. A sabanan, Ala m'a kaburu bɔra dugukolo in kɔnɔ. Sahabakɛ ye dugukolo to ale bolo, dugukolo tola ale, ale y'a kɛ o kɛra ale ka muso kunya ye, sabu to k'a fɔ hɛ n y'a da to a la. Ja cɛ ye dangani min kɛ, dangani y'ale minɛ. Tile 3 sanjiba nana ka dancɛ yira, jiwoyo ye dancɛ yira. Mɔgɔw ko ko tiɲɛ bangena, tiɲɛ bangena. Ala b'a fɔ kira ye ko k'a fɔ maa minnu ye ko u bɛ alijinɛ kɔnɔ, n'olu ye fɛn fɛn fɔ Alahu taala ye, Ala b'o kɛ. Kana sɔn u k'i danga de, u ka dugawu de k'i ye. N'olu kɔni y'i danga dɔrɔn, a banna. Maaw bɛ Ala ka jɔnw na, kana to i ka tɔɲɔni ka se olu ma, i ka tɔɲɔni kana s'u ma. Maaw bɛ Ala ka jɔnw na, i ka lagosili kana s'u ma, kana ɲini ko Ala ye bonya min di ka da o kan k'i b'a ta ka b'u la. N'i y'a kɛ, Ala bɛ ko da i kan min ka jugu. A ɲini sanga ni wagati bɛɛ, Ala ka bonya de to i n'olu cɛ. Ala ye fɛn min bonya, a t'o bonya kɔnɔ, e kana fɔ k'i b'a a bila dɔgɔyama kɔnɔ. Nin fɔlen, tile 3 tɛmɛnen, ni sanji nana ka nin bɔ, mɔgɔw ko ko dancɛ yɛrɛ, dancɛ yɛrɛ la. Su kelen kunkolodimi nana muso minɛ, sani ka dugu jɛ, ɲɛ fiyɛna. Mɔgɔw ko ko muso ɲɛ fiyɛna, muso bɛ to k'a fɔ ko ko Sayidu y'a dangani minɛ, k'a ka dangani ko n'a la. A ko o tuma mɔgɔw nana Sayidu sɛgɛrɛ, ko o tuma komi Ala ye dancɛ yira, tiɲɛ bangena, muso ɲɛ fiyɛna, an b'a ɲini fɛ, e dugawu min kɛ, i ka segin kɔ, a ɲini Ala fɛ k'a ka to yen. A ko n tɛ, a ko Ala tɛ maa ka bilakɔrɔ ɲɛ koyi, i b'a bila taa nin kɛ, n'a nana o bila taa nin wɛrɛ, ka taa o bila i kana nin ye. A ko masa tɛ, a ko ne ye min fɔ a ye, a b'a kɛ cogo min, a k'a kɛ ten. Muso ye kɔlɔnsennaw bila dugukolo kɔnɔ, u ye kɔlɔn dunba sen, kɔlɔn sennen ka kɔlɔn dunya. Denmisɛn minnu b'ale fɛ foro la, bɛɛ taara dugu kɔnɔ k'ale to buguda la. Ale mago nana don fɛn dɔ la, k'a bɛ fɛn dɔ ɲini, maa tɛ yen. Ale wulila k'a b'i mɔmɔ, a mɔmɔtɔ nana bɔ kɔlɔn in kan ka na bin kɔlɔn kɔnɔ birip, k'a kɔ kari, k'a tɔgɔw kari, a kulola fo ka taa sa maa ma na, ka sa, ka si, ka tile maa ma na. Dugu jɛlen, tile 3, tile 2nan, u nana tuma min, u y'a ɲini k'a ye, u t'a ye tuma min, o n'a sɔrɔ a su bɛ kɔlɔn kɔnɔ. Labɔli t'a la, parce que a tolila ka ban, a tɛ se ka bɔ bilen. U ye buguri jigin a kan ten. Ala ka sahaba ɲɛnama in, a ye dugawu de kɛ, a ko Ala, muso ye nkalon da ne la, ne b'a ɲini i fɛ i ka tiɲɛ bange. Dugukolo in kɔni n y'a to a ye, i ka tiɲɛ bange. Ala, n y'a ɲini i fɛ i k'a fiyɛ, Ala i k'a kaburu bɔ dugukolo in kɔnɔ. Tiɲɛ bangena, muso fiyɛna, muso kaburu bɔra dugukolo kɔnɔ. O tuma maa bɛ sinsan de ɲini k'o banamini i ni bi adamaden juguw cɛ. O tɛ farinya dɛ, adamaden ma ɲi bi ta sanko sisan ta. Maa ma kunnen yɛrɛ de, o ka jugu o tigilamaa de ma maa bɛɛ ye. O tuma Ala ɲini k'o banamini ni maaw cɛ. Ala kira sallallahu alaihi wasallam sanga ni waati a bɛ to k'a fɔ Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma akfinihim bima shi'ta innaka ala kulli shay'in qadir. Ala, anw bɛ bila an juguw ŋɔnɔ kɔnɔ, an bɛ tanga ɲini fɛ ka b'u tɔɔrɔ ma.